kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? bi ye ntɛnɛn avril kalo tile 8 san 2019 kunnafoni labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase balimakɛ seyidu sila maraka faama fɛ soriki n'o dɔgɔnɔkɛ faama k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. ɲɔgɔnnajɛrɛ tako 9nan o waleyara village SOS d'enfants maaw a bɛ o kofɔ a kɛra maison du partenariat la ACI 2000 sibilidonya tɛmɛlen a kɛra u ka maa ɲɛyɛlɛkɛw ɲɛkɔrɔ u ye ɲɛdama kɛ u ka baara lahalayaw la. MG distribution jigiya sugu sibilidonya tɛmɛlen u dɔgɔyɔrɔ la ACI 2000 u ye lajali kɛnɛ sigi a bɛ maaw kofɔ minnu donna jɛmunkan hakili jagabɔ radio bɛnkan ale kɔnɔna na u ye ka dɔn ka fɔ garijɛgɛ sifilɛ fɛnw d'u ma moto kelen o dira fɛn min ka dɔn ka fɔ ŋanama Lamine Sɔnta ale kɛra belebele tabaa ye a tɔw lajali fɛnw dira olu fɛnɛ ma. Sudan wolomasiri tabaw bi sɔgɔmada in na u ye wolomasiri tabaw bɔ ka yeri Khartoum ale bɔlɔn furancɛw olu kɔnɔna na yaasa taamakɛlaw a siɲɛ sabanan n'o o ye nin ye ni olu bɛ ka Umar Beshir ale ka fangabila ɲini u se ka fura sɔrɔ olu la cogo min na dungubari la kumaba olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan daani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra ko de fɔ sisan ɲɔgɔnnajɛrɛ tako 19nan o waliyara assemblée générale ordinaire village SOS d'enfants a bɛ o kofɔ sibiridonya tɛmɛlen a kɛra ministiri ka nɔbilama ɲɛna mun ɲɛsin bɛ muso denbaya ani den tani u ka lahalaya ma. Laɲini kun don ɲɛminɛw village SOS d'enfants o tɔgɔ la u se ka ɲɛdama kɛ cogo min na u ka laɲini minnu kɛra u ka assemblée générale 2018 o hukumu kɔnɔna na ani fɛn min ka dɔn ka fɔ baara minnu kɛra san 2018 fo ka taa se tɔrɔmɔɲɔbɔ minnu kɛra ani ŋaniya tɔrɔmɔɲɔ minnu kan ka waleya san 2019 san 2017 sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye baara minnu kɛ ka ɲɛfɔli kɛ olu lahalayaw la. Baara dayɛlɛ waati u ye Mali fasa da o kɛra majorité maaw fɛ habitation minnu ni olu joon bɛ kosɛbɛ o la ani troupe Herman Gemeiner maaw fɛ Sanangoroba tɔgɔ la. Amical funengɛnu ani den tanu olu tɔgɔ la SOS o kɔnɔna na Usman Sisuma ale ko san 2018 k'a kɛra funengɛnu ma wasa kɛnɛ ye dɛ k'a sababu kɛ k'u ka laɲini baarabolo caman waleyara ko wa k'u ye kalanbolow sɔrɔ i n'a fɔ dumuni tobi i n'a fɔ kalali i n'a fɔ kɛnɛya kalan i n'a fɔ sanbara dilan i n'a fɔ baara ɲini cogoyaw ni baara sɔrɔ ko u ye wasa sɔrɔ o la kosɛbɛ. O kɔfɛ sa directeur village SOS d'enfants professeur Maruf Keita ale ko baara caman kɛra. Ayiwa ni mɔgɔ ye fɛn di ma k'i ka baara kɛ n'a ye wajibi i bɛna a ɲɛfɔ a ye k'o kɛra cogo min mɔgɔ ye danaya dan kan san kɔnɔ u ye min di musaka ka ca parce que komi bɛ tɛmɛ miliyari 2 ɲɔgɔn na ni mɔgɔ y'o baara k'i ye wajibi i bɛ se ka ɲɛfɔ a ye a ko ɲɛ kɛ cogo min ESS bɛ mɔgɔ 300 ani mɔgɔ 69 an b'o de ta kalo kala u bɛ sara an bɛ musaka min di u b'a fɔ ma charge patronale baarakɛlaw ka parce que an bɛ taa 1,4 million kɔ la san kɔnɔ a wari bɛɛ bɛ bɔ kɛnɛma de dɛmɛbaga bɛɛ maliɲɛnw fana ka wuli dɔɔnin k'an dɛmɛ ESS international jamana juna fantan na ESS bɛ yɔrɔ la olu ka représentant bɛ Dakar min bɛ farafinna kunna o kumana sisan k'a bɛ min ɲini jamanaw fɛ u bɛ ɲini ka dɛsɛ dɔɔnin jamana fana k'u dɛmɛ a kɛra cogo o cogo jamanadenw de don an bɛ falatɔ minnu ni lajɛtɔ minnu na don u bɛɛ ye jamanadenw de ye ale b'an dɛmɛ dɔrɔn de an k'an k'o yɔrɔ fana faamu k'a fɔ ni mɔgɔ nana n'i dɛmɛ n'i fana bɛ se ka min kɛ pour que ka ko di a bolo i fana k'a k'o kɛ a musaka fɔlɔ taara ekɔlidenw ni ekɔli karamɔgɔw de la ekɔliso 4 de b'an bolo ayiwa an ka ekɔliden ka se 20,000 ni kɔ ye sisan an bɛ mun bɛ anw yɛrɛ ka ekɔli la ani an bɛ la fana dɛsɛbagatɔ minnu dɛmɛ ekɔli wɛrɛw la u ta kalan na u ka musakaw sara. Nin kɛnɛ kan conseiller technique Birama Kulibali ale ko village SOS d'enfants ko bɛ ka mun kɛ Mali ye ko dan t'a la dɛ. Village SOS d'enfants ye an dɛmɛbagaba ye Mali kɔnɔ ka d'a kan ministère de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille au cadre kɔnɔna la VSOSI b'an dɛmɛ kosɛbɛ min ye village SOS d'enfants ka d'a kan depuis 1987 u ka association fɔlɔ créée u ka village d'enfants fɔlɔ créée Mali la a ye denmisɛnnin caman dɛmɛ minnu ye falatɔw ye ka se k'u b'u yɛrɛ la. Aw yɛrɛ y'a ye yan nɔ sisan attestation dira mɔgɔ caman ma u ye mɔgɔ caman don mɔgɔ minnu bi u bɛ baaraw la wa mɔgɔ minnu
foyi tun tɛ u bolo foyi tun tɛ se k'a fɔ k'an bɛ se k'a dɔn k'a fɔ ko bi u ye min ye k'u tun bɛ se ka k'u ye donc u b'an dɛmɛ ko camanba de la u b'an dɛmɛ an ka baara taabolo la u b'an dɛmɛ ka denmisɛnninw minnu ni somɔgɔ jɔnjɔn t'u la walima u masaw taɲalen don k'olu ladon anw ye u ka kalan kɛ wa ka se ka cadre d'u ma min ye du cogoya ye ka se ka permettre denmisɛnnin minnu n'u k'u fa t'u bolo ba t'u bolo u ka kɛ yɔrɔ la u bɛ se ka fa sɔrɔ yɔrɔ min na u bɛ se ka ba sɔrɔ yɔrɔ min na donc n'u mago sera fɛn o fɛn ma an kɔni an bɛ yen ka se k'u dɛmɛ. kuma sɛlɛkuba min bɛ yen n'u ko ma ko jeune slameur Bakari Kone ale ye maaw la misi kosɛbɛ n'a ka laseli 2 ye mun ni a y'a laɲini a ka kumasenw kɔnɔna na k'a fɔ ko wuli ka jɔ ka kɛ se tɛ den ta ni minnu ye u bɛ dɛmɛ cogo min na u bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ka bɔ a kɔnɔ u ka baarabolo min bɛ n'u ko ma ko next economy ale y'o tɔnɔ bɔ b'a ye wa maa tun bɛ kɛnɛ kan n'o bɛ Burkina Faso o SOS d'enfant ɲɛma o tun bɛ yen nɔ ani fɛn min ka dɔn ka fɔ ministre min n'ale ɲɛsin bɛ équipement ani transport ma Tarawele Zeneb Job ale yɛrɛ a dusu falen bɛ kosɛbɛ village SOS d'enfant maaw olu ka lahalaya la. Duba produit o tigilamaw société Moulin Moderne M3 groupe Keita o tɔgɔ la ani groupe MG Jigiya Sugu olu ka baaraɲɔgɔnya hokumu kɔnɔna na u ye hakili jagabɔ kɛnɛ sigi radio Benga na mun bɛ kɛ sibiri o sibiri nɛgɛ kaɲa 16 ka taa bila nɛgɛ kaɲa 18 na maa minnu mana garijɛgɛ duman sɔrɔ u bɛ lajɛlifɛn di olu ma zein ta o kɛra wasa ye dɛ k'a sababu kɛ Lamini Sɔnta ale wulila k'i jɔ ni Jakarta ye ale ni maa wɛrɛ minnu yera kɛnɛ kan u bɛɛ lajɛlen lajɛlifɛnw sɔrɔ i n'a fɔ u ka makɔrɔni o carton 4 u y'o di olu kelen kelen ma nin lajɛlifɛn diyɔrɔ kɛnɛ in a kɛra sibiridonya tɛmɛlen u jabala la ACI 2000 la a kɛnɛ kan président directeur général société Moulin Moderne Mali M3 groupe Keita Modibo Keita ale tun bɛ kɛnɛ kan PCA groupe MG Jigiya Sugu Sumaila Kulubali ale tun bɛ yen directeur général groupe MG Jigiya Sugu Bubakar Yaliku ye ale fɛnɛ tun bɛ yen k'a yiraw la k'a fɔ jɛmukan min n'ale bɛ kɛ a kalo 3 de ye nin ye jɛmukan in bɛ ka kɛ radio Benga ale sanfɛ sibiri o sibiri nɛgɛ kaɲa 16 ka taa bila kaɲa 18 na président du conseil d'administration société MG Jigiya Sugu Sumaila Kulibali a ye ɲɛfɔli kɛ. Pasa Duba ni moment da don a la sisan baara daminɛ so jɔ kana se bi ma san 6 san 7 boli objectif kelen malidenw ka lafiya jamanadenw ka lafiya jamana ka lafiya Pasa Duba tigi ka haminanko fɔlɔ kɛra donc o y'a ka combat fɔlɔ depuis toujours fo kana se bi ma et puis a bɛ continuer n'o volet kelen de donc a b'o boli min na an bɛɛ b'a nɔfɛ o boli kelen fana de la l'objectif jamana ko de don fo jamanadenw k'o faamuya mɔgɔ bɛ lutte kɛ jamana lafiya ni jamana ka ɲɛtaga kama o ni jukɔrɔma tonto ka kan n'i k'i b'o fo i tɛ se foli dan fɛnɛ na donc an bɛ jɛ an b'o foli k'a ye monsieur Modibo Keita ye filanan ye mun ye Pasa Duba dilanbagaw a feerebagaw a n'a dunbagaw Pasa Duba sigiyɔrɔma joli sigi makɔrɔni sigiyɔrɔma 7 sibagɛti faraw kan ka ɲɔmugu faraw kan ka kabamugu faraw kan ka ɲɔɲɛɲɛ fara kan ka kabaɲɛɲɛ fara kan ne kɔni hakili la ko caman bɛ yen halisa mɔgɔ m'a faamuya mais ni mɔgɔ y'a faamuya Pasa Duba dilanbaga n'a feerebaga yɛrɛ b'a yɛrɛ ɲɛ puisque fɔlɔ bi muso tɛ bi kolongalan tali tamɛ min bolo a tɛ yen denw ladonni tan tɛ kuma tɛ kolongalan ma bon ni mɔgɔ min ye kolongalan ta bɔ i bolo e yɛrɛ balimamuso yɛrɛ min jɔ n'i ye kolongon ɲɔ demi k'i ko i k'a susu tɛgɛ bɛ luguluguli bɔra a la a dilan teliya la a dilan sécurité kɔnɔ ka balo sɔrɔ sécurité kɔnɔ k'a sɔrɔ teliya la k'a sɔrɔ i kɛrɛfɛ fɛnɛ ka fara o kan parce que kɛrɛfɛla in kɛra MG distribution ka baara jigi fa sugu carré o carré n'i bɔra i b'u ye dugu o dugu n'i donna i b'u kibaru la i tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ a b'u kun mɔgɔ kun tɛ fɛn dɔ de dɔn parce que makɔrɔni ka gɛlɛ a ka gɛlɛ parce que minɛn y'a dɔnbaliya fɛnɛ de olu min fɛnɛ kɛ sababu ye k'a ta ka se jamana fan 14 bɛɛ fɛ an bɛ foli d'olu fana ma ka fara dilanbagaw kan ka fara dunbagaw fɛnɛ kan minnu b'a nege minɛ moi je pense que i ye ko ye fɔ k'o ban alikamamugu gɛrɛgɛrɛ min fɛnɛ sɛnsɛnnen don nazaraw ka machine dernier kiriw fɛ des machines de 2018 bɛɛ b'a dɔn kɔnɔ o ma se diɲɛ fan caman yɛrɛ fɛ fɔlɔ o bɛ Mali la yan bi farafinna bɛɛ a ɲɔgɔn fɛnɛ ka dɔgɔ maa min yɛrɛ bɛ jɛmukan in k'a ɲɛnamaya radio Benga ale sanfɛ 97.7 tɔmi 1 fiɲɛ suuru Awa Kɔnta ale ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka yeli kɛ Pasa Duba u ka minɛnw na wa ka tila ka garijɛgɛ k'o di fɛn min ka dɔn k'a fɔ welelikɛlaw ma k'a sababu kɛ baara yɔrɔ in ka laɲini ye sanayɛlɛn sɔrɔ bolo o jidili sira fɛ ka maliyɛnw dusu saalo da dumunifɛn sɔrɔ cogo ɲuman na nin sen in t'a la Jakarta kɛnɛkɛnɛni ale tun jɔn bɛ u ye i ka dɔn k'a fɔ tirage kɛ tirage bɔra ni maa min ye o de kɛra fɛn min i ka dɔn k'a fɔ Lamini Sɔnta ye Jakarta kɛnɛkɛnɛni o taara k'o di ale ma wa i ka dɔn k'a fɔ maa tɔ minnu tun bɛ yen
u bɛɛ lajɛlen lajali fɛn sɔrɔ i n'a fɔ u ka makɔrɔni pasta duba ka makɔrɔni o carton 4 o dira u kelen kelen ma. Umu Dumbuya, Adam Sidibe, Urokia Gindo, Dramane Sandogo, Lassine Coulibaly, Mariam Keita, Aminata Diallo, Yakuba Konate, Aminata Kojo, Djoumé Kamara, Mamadi Diakité u bɛɛ lajɛlen o lajali fɛn sɔrɔ. Unité de production o 7 de bɛ pasta duba maaw bolo i n'a fɔ minuterie, semoulerie, messerie, millerie, unité de production pâte alimentaire courte, unité de production pâte alimentaire longue, fo ka taa se unité de production pâte alimentaire couscous nin bɛɛ lajɛlen y'u ka waleya kɛyɔrɔw ye M3 o tɔgɔ la. An b'a fɔ sa ko ka an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. Sudan wolomasiri tabaw u bɔra ka yeri kosɛbɛ Khartoum ale bɔlɔn furancɛw o kɔnɔna na ka sababu kɛ maa ba caman olu de bɛ ka bɔ a siɲɛ sabanan ye nin ye k'u ka dusumakasaya k'o dangɛnɛmaya ko Umar El Beshir k'ale ka fanga yɛrɛ de bila ka sababu kɛ u ka wuliko fɔlɔ o kɛra ko buru sɔngɔ ko dɔ farala o kan o de nana laban k'u yɛrɛ tɛ Umar El Beshir ka masakɛya yɛrɛ de la bilen k'a ka wa wɛrɛ k'u ka jamana to u ye ka sababu kɛ ale nana coup d'état la jamana in kɔnɔna na kabunu de kɛra sa o san caman ye nin ye ale ko in ka to ale yɛrɛ kelen bolo n'o ye fanga ye jamanadenw olu le murutin bɛɛ. Ni bɛ dasigi b'i la Seydou la b'i labɛnna fasiri jɛkulu ma o fɛ ka lase balimakɛ Seydou Sy la maraka faba fɛ suruki don k'ale to suya kɔlɛ la ni ala man ka jɔnya joona an na ɲɔgɔn sɔrɔ ya sini kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kumasiri ala ka n'o cɛ janya n'a b'a fɛ ka segin maraka fama ka journal bambara la a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka fama ka journal bambara ka laseliba n'a ka kunnafoni jataratɔ an n'a bɛɛ lajɛlen mun tora ne o ye k'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ a k'an bɛn sini ni ala sɔnna ma. Maraka fama ka bi journal bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.